Ihani ihani bɛ yen ihani wa alafa bayina ba'da ihani ihani ye juguya ye kɔniya kɔniya mɔgɔ juguya. Allahu akbar ya ayyuha nabiyyu ya ayyuha ima hasbuka e wasabaga Allah o de Allah ta'ala ye wa alafa bayina qulubihim tɛmɛnen de a tora ka kɔlɔsi a b'a bolo sini a bɛ na n'a ye san o san n'a fɔra a bɛ na n'a ye. Bon o ye dɔ ye ni bɛn t'i ka so kɔnɔ i ka denw ni musow n'u bɛn tɛ yen i bɛ misi kelen kunkolo san a n'a tɔrɔ naani tɔrɔ naani lasiri ye an bɛ min o ye tɔrɔ naani ye den tɔrɔ naani n'i y'o dilan so kɔnɔ k'o dilan ka nansɛn n'aw sɛbɛn k'a k'a nasi ye ka dumuni tobi n'o ye ni sokɔnɔmɔgɔw y'o don o bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ nansɛn n'aw siɲɛ saba. Awɔ a b'a tila bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ siɲɛ 10 awɔ ayiwa yɔrɔ bisimilahi rahmani rahim malika minnu bilalen bɛ jamana kunna o ye 19 ye bisimilahi rahmani rahim harifu ye 19 ye hasbuna allahu wa ni'mal wakil ye harifu 19 ye ni bisimilahi rahmani rahim i b'a sɛbɛn siɲɛ 19 19 na rahim min i b'o kɔnɔ bonya i ka du den bɛɛ b'a bɛɛ tɔgɔ don a kɔnɔ ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Ayiwa baasi t'a an ka kɔlɔsi ka muso tɛ taa opération na bi an ka dugawu k'a ye ala ka a ɲuman bɔ a la n'i ye a sɛbɛn siɲɛ 19 mimu laban in n'o ye arahimu min i b'o kɔnɔ bonya ka duden bɛɛ tɔgɔ k'a kɔnɔ n'i y'a bɛɛ tɔgɔ k'a kɔnɔ i b'a ko k'a kɛ nasi ye k'a d'u ma nka n b'o k'a min n'u y'a min dɔrɔn a banna. Allahu akbar ومن جندو ومن تكذب مغمي ومن يا أيها النبي يا أيها النبي يا النبي ما إيوة الله ويا الله تعالى ومن إيوة سبا مويه سبا ما منون توريكو من المؤمنين قبل المؤمنون أيها النبي يا النبي ما أرغب المؤمنين إيجا مؤمن ولا شو على القتال قد جهادك إن يكون حرب حس حب من بين لشولي حب الله أكبر يا أيها إن يكون يشرون إن يكون يشرون نجم وانصر الله منكم أو سلام ولا صابرون نور تبلم على قصو يغلبون وبتجسي مئتين كافر تشيك من فلالا نية سلامية دمنا اسمعي وإن تكون سلامة تشم وكافر تشيك من فلا هو الله أكبر وإن تكون مئة نتشيك من الله منكم أو سلام ولا يغلبون وبسي ألفا ما بكلنا من الذين كبير المولى ما منهم كافر يارا بأنهم ممن قرروا اكتسابوا كما كافروا قوم موتوا لا يفقهون وتدين فهميا ألا سلاميات من الناس أصل اللبانيات دفلن به سلامات شكل مثل كافر شك موانكم به لبانيات أنا لافو نيا لافو وري وري درجة أني دورو دورو يني أدنى لافو لافي توقع فو لافي توقع فو ودي سلامات شو شو ودي أتو إيه سنمرني إيه إيه فين خالد بن وليد فديا بالا نيونا جابلا فديا بالا بن قريش دولو من يوم صلى الله عليه وسلم بتوفى خالد بتوفى سيدنا ومن ني سيدنا بكر سيدنا فهلا قالوا هو خالد بلا كلام ولا ما جاء سيدنا مرة خالد بلا كلام خالد بلا كنا خالد ni fura ba ninnu tun b'a kɛlɛ mɛn ko sababu taara kafuru sɔrɔ ye nin k'u la a bɛɛ y'a sɔrɔ Khalid bɛ kɛlɛ kunna ale de ye parti U bɛ ka dugu minɛ ka taa ka dugu minɛ ka gosi ka gosi. Seyidina Abubakar nana fatu. Abubakar fatura. Seyidina Umaru sigira fɔlɔ ka baara fɔlɔ kɛra Khalid wuli ka bɔ yen. Ka bɔ Abu Ubayida bila fanga kunna. Bon n'a sɔrɔ ala mɔgɔ tɛ a bɛ ban ala ko baara ma. Ni ala mɔgɔ kun tɛ a bɛ ban ala ko baara ma. Sisan ni fa ye lɛtiri gɛlɛnna a yɛlɛla a ko min ni cɛ in cɛ n y'a dɔn a nana Abu Ubayida fɛ yen a ko e de bilara n kunna n bɛ baaya k'i ye fɔlɔ. N y'a la baara o baara kɛ n bila a la n b'a kɛ n tɛ ne tɛ kɛlɛ la Umaru kama ne bɛ kɛlɛ la ala b'i kɛlɛ de kama i ye n ka masakɛ de ye a tora ni kɛlɛ bɛna tiɲɛ Abu Ubayida t'i sigi a ko Umaru kɔni y'a dɔ bɔ a kama dɔrɔn. Maa min kan ka bila ko kɔnɔ i m'o bila kunna ka ne bila kunna ne t'a cogo ye a bɛ nin wele kɛrɛfɛ a ko n ye kotigiya d'i ma fɔlɔ ko nin dilan o de dusu ka nin de dusu ka bon ni nin dɔ in ta ye ayi n'o kɛra fanga de y'a kɛ o. Abu Ubayida ale tora kɛlɛ kunna fo a ma waati fiɲɛbana nana don fiɲɛbana nana ale tor'o dilan Abu Ubayida bin Jarrah Khalid kɔni sara ka dilan kan de ala kɛra kun ten si o de kun nɔ kɛlɛ bɛ fugula kɔnɔ fugula min filɛ ba bila i kunna o ɲɔgɔn kɔnɔ a ye fugula don ka kunsigi kalo kɔnɔ a y'o kalo kɔnɔ a b'o don a kun na n'a bɛna taa kɛlɛ la a bɛ nɛgɛ fugula coro o kan. A ko ko ale ye ala kira ten si bɛ fugula min na ale y'o don a kun na k'i kun da dugu o dugu kan ko ala y'o dugu minɛ ni nɔgɔya ale ye ni ala kɛra hɔrɔma ye. A kunsigi bɛ dɛ ten si yɔrɔ ni kira y'a kunsigi ni y'a kun dira sisan anw b'an tɔw dogo. Ko ɲɛɲininaw bɛ na ala kɛra tun b'a ta tila tila saabaw ni ɲɔgɔn cɛ u sigilen bɛ k'a makɔnɔ n'a dir'u ma u b'a k'u mago ye maa ma sɔrɔ o don ni minnu bɛ yen u bɛ ko dɔn ka tɛmɛ e ɲɛ tan ci yɛrɛ kalaban ci yɛrɛkundɔnbali fa ni mɔkɛw kan mɔgɔ ma sɔrɔ k'a fɔ ala kɛra k'a bɛna musirikuya kɛ. Sabaw ye fugula dilan ka kunsigi don a kɔnɔ k'a don u kun na maa ma sɔrɔ ko o ye musirikuya ye ni kira ye seliji ta seliji bɔgɔ a bɔgɔ kɛnɛ u b'o cɛ fo ka jalan cɛ a nɔfɛ ka taa n'a ye u ka so ni den min bana o bɛ dɔɔnin kɛ ji la ka den ko n'a ye o bɛ wuli maa m'a fɔ ma k'o ye musirikuya ye a ma foyi ci u ka silamɛya ye. O Khalid ibn Walid ale de y'i tigɛ fa fɛn na. Pɔsɔni na pɔsɔni a donna silamɛya la bɛɛ y'ale kɔ ale nana ale bɛna tuma min a y'a sɔrɔ bɛɛ donna ale nana hijira kɛlen hijira san 6nan san 7nan ale nana o de kɔnɔ ale nana hijira san 7nan de kɔnɔ san 7nan tɔ san 8nan san 9 ani kira ka tan ani kira y'o de kɛ ɲɔgɔn fɛ a nalen ala kɛra kɛlɛ dɔ dilan k'o tɔgɔ da ko Jeisu Zahafi Jeisu Zahafi cɛgwanan ban'o minɛ kɛlɛbolo ni dugu min murutira kɛlɛbolo min bɛ t'o minɛ Berewurisi ka gurupu o de kun dilanni bɛ ka bila ale fɛ o cɛ sanga ni wagati min maa 1600 labɛnnen bɛ ka bila maa 1600. Ni mankan na a b'olu de bila ɲɛ fɔlɔ Khalid de tun b'o kunna ni dɔ sara bi u bɛ dɔ bila a nɔrɔ u taara kerecɛnw ka dugu dɔ kama u ye dugu koori yɔrɔ ni i tɛ se ka a dɔn f'i k'a fɔ to sami kalan ka to sami n'o bɛ kɛlɛ ye i bɛ kabako ye o la a dɔw la u bɛ dugu dɔw koro u dalen bɛ dugu da la u tɛ bɔda sɔrɔ u tɛ donda sɔrɔ. Ale ka dumuni min n'a ka jɔnkɛ b'a ka dumuni la ka na bila a ɲɛ a don o don a bɛ sun ni sun tigɛra n'a bɛ dama na sun tigɛ a bɛ dumuni min dun dumuni bɛ bila ale ka seli nɔrɔ n'a nana ka bɔ seli nɔrɔ k'a bɛna dumuni dun a bɛna sɔrɔ dumuni tɛ yen tile kelen kɛra a ma dumuni sɔrɔ yen tile fila kɛra a ma dumuni sɔrɔ yen a y'a ka jɔnkɛ tobilikɛla wele ko e tɛ tobili kɛ ne ye tile fila in na wa a ko walahi patɔrɔn bɛ tobili k'i ye a ko ne bɛ i ka dumuni bila so kɔnɔ a ko o tuma n'i y'a bila i den i k'a dɔn maa bɛna ka dumuni ta futuhu Sham i y'a faamu a ye dumuni bila jɔnkɛ ye dumuni bila k'i dɛn u bɛ so kɔnɔ dɔrɔn yaga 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 olu nana ka na don ka na dumuni ta a ye dumuni ta tuma min ka bɔ kamalen y'i bila a kɔ olu bɛ ka taa y'i bila a kɔ ko olu bɛ taa don wo fɛ o wo bɛ taa dugu kɔnɔ. N'a ye a nana a taara a bɔ ye seli yɔrɔ fana na ko i y'a ka dumuni tigɛ kɔ fa a taara wa k'i y'a ta baga dɔn k'a taara yɔrɔ jumɛn a ko matɔrɔ ko na ka taa yɔrɔ yiri la olu don wa n'o yira a la ee a ko dugu minɛna ka ban wulu donna wo min fɛ kosɛbɛ kɛ a ko wulu a ko dugu minɛna o yɔrɔ ba ye sabɔ fara ɲɔgɔn kan k'a f'u ye a ko a kɛlen sisan ko nin ka to ka dumuni bila wulu ɲɛ sɔn i y'a faamuya ɛɛ o ye mɔgɔw wele ka na kamalen minnu bɛ yen n'u fanga fari man bon kosɛbɛ n'u ka kɛnɛ n'u bɛ se ka ko gɛlɛnw kɛ a ye volontaires tɛmɛ o la a ye mɔgɔ 20 tɛmɛ u ye sodiw ta olu donna da min fɛ ja a bɛ taa don kɔ dɔ de bɛ yen fɛn bilalen b'o kɔnɔ olu bɛna b'o fɛ ka na u bɛna don kɔ kɔnɔ ka taa dingɛ bɛ yen ka taa bila dugu cɛmala la u y'a sen ka taa k'a sen ka taa o selen tuma min u ye da bonya dɔw ka n'i jɔ da la o tuma minnu bɛ yen n'olu yɛlɛla u kana dɔwɛrɛ kɛ dɛ u kisi sɛnɛdaliw ma fɔlɔ k'olu fa ka da yɛlɛ dɔrɔn ninnu bɛ dalen bɛ dugu tila fɛ u bɛ ka dulɔ min na nin y'a sɔrɔ ninnu na don ninnu suli ka k'olu bɛ faga ka da yɛlɛ ka lumière kɛ sa o y'a sɔrɔ cɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ da la u bɛ fama dɔrɔn o ye dugu fa u bolo ale kun ka baara ye o n'a ɲɔgɔn ye u na de dugu dɔ de koron sa o mɛnna dugu in da la balo banna dugu kɔnɔ n'an bariko kɛra a bɛ tɔɲɔgɔn min tigɛ balo tɛ na balo tɛ na o to o tuma dugulamɔgɔw ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan o ka cɛkɔrɔba dɔ ɲini min bɛ se ka dugu kungo fɔ kerecɛnkɛ kelen bɛ yen a si bɛ o don san 170 la san 100 bon misi jɛlen bɛ wala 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 o nana s'a ma ko baasi tɛ ko masiba min filɛ an da la an bɛ e de bila ka taa i bɛ taa kuma ni silamɛw cɛ u bɛ taa négociation na u ka négociation yɛrɛ de ye a y'a sɔrɔ fɛn dɔ maralen b'a bolo a ka kɛsu kɔnɔ k'o ye don dɔ ɲɛsigi ye don dɔ ɲɛsigi i y'a dɔn a masakɛba in fɛn fɛn to ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn filɛ ni kɛlɛ wulilen don i b'a sɔrɔ wisiki dɔ maralen b'a bolo yɔrɔ dɔ la ni kɛlɛ diyara don min a b'o min ni kɛlɛ goyara fɛnɛ a bɛ na a bɛ pɔsɔni k'a la k'a min a nana ka na o dayɛlɛ ka butelinin ta jurunin sirilen b'a a kan na latikɔlɔ butelinin bisigi a b'a bolo san 170 mɔgɔ ani minnu bɛna ɲɔgɔn fɛ n'u bɛna négociation na o ye kala finikolon jɛman siri bere la ka dugu dayɛlɛ sabaw y'u natɔ ye a bɔra silamɛw y'a kunbɛn k'a lakɔni fo ka na se tilise da la a nana se tilise ko n bɛ a ka kuntigiba de ɲini o y'a ladon tilise kɔnɔ ko yan de an ka kuntigiba ka yɔrɔ ye a donnen a ɲɛ bɛ bɛɛ la bɛɛ sigilen bɛ bɛɛ ka kan bɛɛ bɛ dugu ma bɛɛ ka npan dalen bɛ i sen kan a ko la ko a ka kuntigi ye jɔni ye o ye bolo se Khalid bin Walid la ko nin de y'an ka kuntigi ye a ko ne y'u ka kuntigi ye ni ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ni ni Ala fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn n ka kuntigiya tun kan ne y'u ka kuntigi ye ni ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ni n bɔra Ala kɔfɛ dɔrɔn n ka kuntigiya tun kan a ko aw ka kan ka s'anw na ni nin ye a ko ne nana ne m'e dɔn fɔlɔ i tɛ ka kuma min fɔ anw ka ɲɛmɔgɔ si t'o fɔ maa ye a k'aw ta in de ye tiɲɛ ko parce que n nana a ko i nana mun na a ko n nana an ka kuma ni min b'i fɛ i b'a fɔ an ye an k'aw lamɛn Khalid bin Walid ko anw fɛ yan a y'a sɔrɔ buteli min b'ale bolo sa a bɛ k'o munumunu a ko anw fɛ yan n'a nana dugu min dara fɛn saba de b'an bolo an b'o f'i ye a fɔlɔ i k'a fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah kelen n'i ma sɔn o ma i bɛ nisɔngɔ di an bɛ bɛn o kan o bɛ kɛ cogo min an b'o ɲɛfɔ n'i ma sɔn o ma an bɛ ban ta an ni ɲɔgɔn cɛ n'Ala ye min dɛmɛ a y'o dɛmɛ na bon u b'o kuma la nin buteli bɛ nin bolo a bɛ k'a kɛ tan a ko a ma e yɛrɛ cɛkɔrɔba fɛnɛ sa an nalen bɛ an bɛ maa sɛbɛ kuma la e cɛkɔrɔba bɛ denmisɛnnin tulonkɛ kɛ k'a kɛ ni buteli ye A ko o ye jumɛn ye? A ko buteli min filɛ e bolo i bɛ ka tulonkɛ, tɛ denmisɛn tulonkɛ ye wa? A ko denmisɛn tulonkɛ tɛ koyi. A ko dugu dara na ne si bɛ san 170 la bi. Dugu dara la ko ne n'e kana kuma, ni ne bɔra ni ne nana kuma min ka di ne la, ne n'e ka bɛn kuma kan min bɛ dugu nafa n ka taa n'o ye. N'o kɛra o ye ma hɛrɛ ye, n'o ma kɛ dɔrɔn ne tɛ se u ma, n bɛ n yɛrɛ faga. Pɔsɔni de bɛ nin kɔnɔ, pɔsɔni n'a sera i nɛn ka se ta lahara. A ncinin n'a sera i nɛn kɔnɔ, n'i nɛn ka sisan i bɛ taa lahara ncinin. Hali o k'i dalen b'a la kosɛbɛ, hali y'a minɛ a bolokɔrɔ kan bitigi bɛɛ kari kap, a karilen a y'a bɛɛ yɛlɛma a tɛgɛ kɔnɔ, a bɛɛ a y'a bɛɛ yɛlɛma a tɛgɛ kɔnɔ tuma min fɛn dɔ b'e bolo e dalen t'o la, diɲɛ dun marala n'a ye. Bisimilahi rahmani rahim b'e bolo, ale m'a bɛɛ ta, ale danna bisimilahi dɔrɔn ma. Bisimilahi k'o dɔrɔn b'a bɔ, o bɛ mumuni bɔ, o bɛ mumuni bɔ. A y'a nin k'a tɛ kɔnɔ ko bisimilahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. A y'a fɔ ka tila yɔrɔ siɲɛ kelen, a y'a nɛgɛ k'a nɔ, a y'a nɔ tuguni k'a kɔnɔ, kerecɛnkɛ ɲɛ bɔra a fara kɔnɔ. A ko k'a bɛ taa lahara sisan, a bɛ taa lahara sisan. Kafiri hali ya tuma min ye hali ya a kɔnɔ, a ye bonbonsi ye ka disi gosi ka waatinin kɛ, a nana k'a wɔsi dɛbɛ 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 wɔsi ta, a y'i kun kɔrɔta f'an ka tɛmɛ ni kuma ye. Kerecɛn ko kuma jumɛn? Ko an nana min na k'an ka tɛmɛ n'a kuma ye. Ayi ko kuma tɛ o, ni Ala tɛ fila ye, ko kelen bɛ don, aw n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ. Wa ne ko mɔgɔ wɛrɛ fɛn fɛn n t'a dɔn u bɛ taa min kɛ namutu kɔni dɔn. Ne ko ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. O de kosɔn a ko wajulikɛla ye baara kɛ maaw k'i ye, kɛwale kɛ maaw bi ka don i nɔfɛ, o ka fisa manamana kuma ye. O de ye ka ɲɔgɔn kɛ ye. Dumuni mana sigi kɔrɔ se silamɛkɛ n'i sigi dumuni kɔnɔ, n bɛ kelen kɔni f'i ye, walahi a kɔrɔmasurun ye min ye, jɛgɛ tɛ kolomafɛn ye wa? Ni jɛgɛ sigir'i kɔrɔ n'i ko bisimilahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, n'i y'o fɔ ka lɔgɔman tali daminɛ, jɛgɛ kolo kelen tɛ t'i ŋɔnɔ na k'i minɛ, n'a donna i da kɔnɔ a bɛ bɔ. Wa ni dumuni ni dabali b'a la dɔrɔn i bɛ wuli, i tɛ s'a ma. E b'i fa ta sanfɛ ka se i ba s'a ma. Cɛkɔrɔba a n'a ka cɛkɔrɔbaya bɛɛ, a yɛrɛ hali fɛnɛ tun bɛ siran jɛgɛ de ɲɛ. Musa n'i ko n'i sigira dumuni kunna ko kabini ale y'a a dɔn don min n'a sigira n'a ko bisimilayi Khalid bin Walid n'a y'o fɔ jɛgɛ kolo m'a minɛ k'a ta don de fo ka n'a bila bi la. A y'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye jɛgɛ kolo t'i minɛ. Ala b'an bɛnna sababu ma. O sunnen. Allahu akbar. Ala na sisan khafafa Allah Allah ta'ala ye doni fɛngɛya ka bɔ aw silamɛw ma wa alima ala y'a dɔn anna fiikum dɔfan ko lafulenya b'aw la limaniya lafulen i tɛ farikolo lafuli tɛ i tɛ sisan dumuni bɛ sɔrɔ u fɛ fɔlɔ u tun tɛ sɔrɔ baara baara de bɛ limaniya jidi n'i ye baara kɛ limaniya bɛ jidi n'i ye baara nɔgɔya limaniya bɛ nagasi n'i ka nafila seli ka ca wagati min i ka limaniya jidilen don dɔ bɛ fara a kan n'i ka sun baraji sun ka ca wagati min i ka limaniya jidilen don dɔ bɛ fara a kan. Allahu akbar. Ni maa 100 sɔrɔla aw silamɛw la sabiratun olu sabalilen bɛ olu bɛ se mi'atayni kafiri 200 la ni maa 1000 sɔrɔla minkum aw silamɛw la olu bɛ se alifayni maa 2000 la n'Alahu taala ka jɛ n'a tɛmɛn'o kan sa n'a tɛmɛn'o kan n'a cayara aw 1000 mɔgɔ 2000 n'a cayara 3000 4000 baasi tɛ boli la nka ni kafiri silamɛ kɔni ye 12000 bɔ hali dugukolo bɛɛ kɛra kafiri ye boli haramuyara silamɛw ma n'u sera 12000 ma dɔrɔn a banna. Allahu akbar. والله Ala ma sabirin ala farali bɛ sabalibagaw kan. ما كان A man kan لنبي nabi ɲuman ye أن يكون أسرى ɲɛnama minɛw ka kɛ له a fɛ حتى يسكن f'a ka taa giriyali kɛ في الذي dugukolo kan ni kafiri fagali ye. تريدون Aw mun minnu bɛ laɲini kɛ Arada arada dunya. dunya diɲɛ karajago in na. والله Ala dun يريد الآخرة ala de bɛ lahara laɲini aw ye. والله Allahu ta'ala Azizun. ala ye ala bɛ masaya a ka masaya kɔnɔ. حكيم A ka kiri bɛnnen don a ka baara yɔrɔ. لولا كتاب Ni kitabu sɔrɔ kun tɛ من الله ka bɔ ala yɔrɔ. سبق N'o kɔnna ka ganimuw daga aw ye n'o kun tɛ. لمسكم Lamasakum azabun lazaba kun b'aw masa ɲɔgɔn ya. Ima fɛn dunni na. أخذتم A ye fɛn minnu minɛ kabini kafiriw bolo kumabɔlifɛn na. عظيم Laza minnu ka bon. O فكلوا de kosɔn sa aw ka dumuni kɛ. مما Kabini fɛn na. غنمتم A ye fɛn minɛ a mana fɛn min sɔrɔ ganima ye. حلالا O ye halala ye. طيبا Halala minnu ka timi. واتقوا الله Bon, ganima ye jumɛn ye? I taara jihadi la. A ye kafiriw faga. Nafolo min bɛ sɔrɔ, o ye ganima ye. Ganima wɛrɛ tun bɛ yen. Kafiri min kɛlen bɛ k'i mara, a y'i ta k'i kɛ baaraden ye a kɛrɛfɛ. E ye silamɛ ye, ale ye kafiri ye. N'i y'a ka wari min sɔrɔ k'o ŋanamu, o ye ganima ye foyi t'o la. Ayi. O kɔrɔ masurun tubabu kun y'anw mara yan. An maralen, o ye mɔgɔw kalan ekɔli la, k'u ta baara la, an bɛ jɔn juru la, an bɛ nisɔngɔ sara. O mɔgɔ o mɔgɔ tun bɛ tubabu bolo baara la, ni kun sera k'u ka wari sɔrɔ k'a dun, e ɲininkali t'i maa la, a bɛɛ ye halala ye. Allahu akbar. Wattaqullah. Wari min sɔrɔla, ayiwa, a filanan wari min sɔrɔla ka di sirifu ma dalasi 17 ani baraji ala k'a n'aw sara. واتقوا A ye siran Alahu taala إن ɲɛ. الله I k'a dɔn Alahu taala غفور ala ye yafa masa ye, رحيم hinɛ masa don. يا أيها النبي I y'a ye nabi قل e ka fɔ لمن a fɔ maaw ye في أيديكم maa minnu bɛ aw bolo minɛ lasira kabini ɲɛnama minɛw la. إن يعلم O الله khayran n'ala ye hɛrɛ dɔn في aw قلوبكم dusukun na. يؤتكم Ala yuutikum ala b'aw sɔn khayran fɛn na. مما Min ka fisa o kɛra ka tɛmɛ yin bɔsi min ko aw bolo kumabɔlifɛn na. Ala bɛna yafa lakum aw ma. الله Ala غفور ale de ye yafa masa ye, rahimu hinɛ masa don. وإن يريدوا Ni kisa ka ca an bɛ kisa caman kalan parce que an ka walada ka ca. Ne jiginna Abasi de la, ala kɛra bɛn n'a kɛ. Fɛn sala tasbih dira Abasi min ma. Sala tasbih dira min ma. I y'a faamuya o Abasi kelen kelen ale Makankaw bɔtɔ k'u bɛna kira kɛlɛ Madinɛ. Kafiri cɛ tan min jɔra k'u bɛ kɛlɛ balo, ni kɛlɛ ye wagati o wagati kɛ k'olu bɛ jɔ n'a balo ye. Kɛlɛ man gɛlɛn o, kɛlɛ balo de ka gɛlɛn fɛn bɛɛ ye. Kɛlɛ wagati o wagati kɛ u b'a balo. Maa 1000 de bɔra. N'i b'a fɛ k'olu la dumuni sogo la, o sogomafɛn ɲuman o ye ɲaamɛ ye. Ɲaamɛ maa 1000 mɔgɔ joli ka kan ka jɛ yɔrɔ kelen la? Mɔgɔ 100 ɲaamɛ 10 don o don ɲaamɛ 10 i b'o de bɔ. Bon, olu minnu y'o sangaya ta, ale Abasi kun b'o la. Ale kun b'o la. Ala nana kɛ Badiri don, u y'a ale minɛ. U ma ale faga dɛ, a ma jogi, u y'ale minɛ. Sago y'a minɛ ka na. Ɔ o kɛra ma k'i binakɛ yɛrɛ bɛ bolo la. I binakɛ yɛrɛ bɛ bolo la. Ɔ k'a tɛ ala fɛ o, n'a bɛ ala fɛ a kun tɛ bɔ ka taa o. U y'a minɛ tuma min k'u b'a f'u ye. O y'a sɔrɔ ogiya 20 b'a kun. Ogiya kelen n'i ye sanu musokali 40 kɛ buwarɛ kɔnɔ, o de ye ogiya kelen ye. O 20 kun b'a kun. Maa minɛ n'u y'a minɛ ɲɛnama minɛ ye, u y'o bɔsi a la. Bon, ko bɛ k'i kumabɔlifɛn di. A kumana ale kɛrɛfɛ fɛ ko u ye min bɔ a yɛrɛ kun, k'u k'o jate a ka wari bɔta la. Ala kɛra ko k'o tɛ jate. A ko i bɔra n'a ye de, i b'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye anw kan. Ala y'a d'an ma o tɛ jate. An t'o t'i bolo. Ale y'i kanto ala kɛra ma o yɔrɔ bɛɛ. Ko n'i ma sɔn k'o jate, e b'a fɛ sa ni ne seginna ka taa, n ka taa kɔlɔsi mun jɔ kɔlɔsiw de la k'u ka geribuya kɛ wa? Ale y'o fɔ ala kira ye i bɛ se i b'a fɔ maa de maa min t'i kalama ala kira ye kan d'a ma ko e a ko n fa e bɛ taa geribuya kɛ e bɛ bɔ Makan don min o e ye sanu min kalifa n ba Umul Fadili la o i bɔtɔ la Makan i m'a fɔ a ma a ko nin minɛ n t'a dɔn min bɛ taa n sɔrɔ n taa yɔrɔ la n'i ye fɛn ye n sɔrɔ nafolo ɲini denkɛ Abudulayi ni Obeyidi ta ye ani Fadilu ta ye ɔ ni n seginna ka na i n'a lase i ma a baasi ko ala kira ma a ko jɔnni yɛlɛ jɔnni yana n balimakɛ den a ko ne bɛ nin di muso in ma tuma min foyi t'a kalama n b'a de fɔ a kɛra su dibi de la maa si ma ye n kan o yɔrɔ bɛɛ ala kira ko fo Alahu taala a ko ala min ye n kan o ala de y'a fɔ ne ye a ko ala de y'a fɔ ne ye aa ko balimakɛ den n t'a dɔn i ka ko bɛ taa ni n kun b'a dɔn a bɛ taa n kun tɛ bɔ ka n'i kɛlɛli la. Ni lanami larafi bɛ tugu la larafi bɛ tugu la ni lanami. Ya Rabbi ala k'a sabati ala ka kɛlɛ ban ala ka den sɔn. Ale ale Abasi kɔni n'a y'i pɛrɛn kilo 10 i b'a fɛ n k'a mɛn kosɛbɛ ale de sawuti tɔgɔ dalen b'ale de la zi sawuti zi sawuti o ye zi tigɛ ka bɔ a la k'a kɛ sawuti dɔrɔn ye sawuti tɔgɔ bɛ Abasi de ye labasi tɔgɔ fɛn b'an fɛ a bɛɛ tɔgɔ ye sawuti ni sawuti fɛn a bɛɛ y'a labasi ye a ko i b'o d'o ma don min a ko walahi a ma kɛ baasi ye ala tɛ a ko ala de y'a fɔ i ye a ko n balimakɛ den ni n kun ye don n tɛ bɔ o yɔrɔ bɛɛ a ko ashadu an la ilaha illallah ashadu anna muhammadu rasulullah o yɔrɔ bɛɛ a ye Ukayili a y'o wele ani Nawfali a y'u fila wele a ko ne kun ye min dɔn aw kɔrɔkɛ la ne kun t'a dɔn ko o b'a la koyi ne kun y'o dɔn kun tɛ bɔ n'aw ye ka na olu ko a ko baba komi anw fa de ye a wajibiyalen don an ka tugu i kɔ n'o tɛ e ma min dɔn an kun y'o dɔn k'a la k'a fɔ o b'a la mɛnɛ a ko ne silamɛyara ko o ba an b'i kɔ olu fana silamɛyara o yɔrɔ bɛɛ kuran kɔrɔ aya in sɔrɔla ka jigin sa ɔ nin don nin fɛlen a ko ala ye fɛn d'ale ma min ka fisa mutukali min minɛ n'ale la a ko ala ye jɔn 20 d'ale ma a bɛɛ ye jagokɛlaba ye a bɛɛ bɛ taa ni waribaw ye cikɛ jagokɛyɔrɔ la min ni wari tɛ t'a bolo a ka voyage la o ye min mana taa ni mutukali 20,000 ye isirina alifan mutukali wogiya 20,000 ni ma taa ni wogiya 20,000 o de ye dɔgɔmani ye a ko o tɛmɛnen kɔ ko ala ye zamzam d'ale ma a ko hali k'a bɛn zamzam ma ni tun ye diɲɛ nafolo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni zamzam dɔ k'a tun bɛ zamzam fɔ o bɛɛ ye a ko o tɛmɛnen kɔ ala ka yafa k'a bɛ k'o fɛnɛ makɔnɔ ala ma yafara n'aw ma wa in yuridu in yuridu ni kafiru y'a laɲini khiyanataka k'u bɛ Muhamadu janfa ni sulu yirali ye kɛnɛ kan faqad khanu Allah batu y'a la janfa min qablu ka ko bi ɲɛ ala ma faguyara minhum u la wallahu ala alimun ale b'a ka danfɛnw lahala dɔn hakimu a ka kiiri bɛnnen n'a baara min k'u la innal ladhina i k'a dɔn maa minnu amanu n'olu limaniyara wa hajaru n'u y'u faso bila wa jahadu n'u ye jihadi kɛ n'u ka nafolow ye an'u yɛrɛkun ye fi sabilillah ala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ ani maa minnu awaw min ye nabi ɲuman far'u yɛrɛ kan wa nasaru n'u ye nabi ɲuman dɛmɛ olu jɔnkulu olu dɔw awliya u baadin dɔw de ye dɔ teri ye walladhina maa minnu amanu n'olu limaniyara wa lam a yuhajiru tɔgɔ sɔn k'u faso bila ma min walayatin ma min shay'in ma min shay'in a ma wuli fɛn si la lakum aw silamɛw ye min walayatin kabini olu fɛ teriya la hatta yuhajiru ka t'u faso bila wa in tansarukum n'olu ye dɛmɛ ɲininkaw fɛ fi diini diinɛ kɔnɔna la fa alaykum nasru a bɛ wajibiya k'a k'u dɛmɛ diinɛ koɲɛ la illa ala ko qaumin n'a sɔrɔ n'u ye dɛmɛ ɲininkaw fɛ mɔgɔw de kan bainakum mithaqun layidu b'aw silamɛw cɛ wa bainahum ani maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ a kana a ka n'u dɛmɛ olu kɔni kan wallahu ala basirun ala ye yeli masa ye lima ni fɛn ye ta'maluna aw bɛ fɛn min baara walladhina maa minnu kafaru maa minnu mana kɛ kafiri ye ba'duhum kafiri dɔw awliya'u ba'din kafiri dɔw de ye dɔ teri ye illa taf'alu ni silamɛw sɔnna ka kafiriw dɛmɛ takun fitnatun tiɲɛni bɛ kɛ fil ardi dugukolo kan wa fasadun tiɲɛniba bɛna kɛ kabirun tiɲɛni min n'o ka bɔ parce que ni silamɛ ye kafiri dɛmɛ dɔrɔn kafiri bɛna fanga sɔrɔ n'o kɛra o ye fitinɛ donnen ye. الله أكبر والذين ما منهم آمنوا ما منهم لمن وهاجروا فسبلا وجاهدوا جهادك في سبيل الله الذين كرة الإسراء والذين ما منهم آووا نو كلا فرويرك ونصروا نقدم نو إلا أنصاروا أولئك مهاجرين نو إلا أنصاروا هم ولتكسي المؤمنون المؤمنون حقا يما لهم مغفرة يا بابولي ورزق قرفك بولي كريم basinji dungew olu dɔw aw la dɔ de ka kan ببعض ni dɔ ye tiɲɛ ta la ka tɛmɛ limaniya ka tiɲɛ tali kan في كتاب الله ala ka kitabu kɔnɔ إن الله Allahu taala alimu ala ye dɔnni masa ye بكل ni شيء diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye kiiri tiɲɛ b'a la سورة التوبة ni ye tuubi ko fɔ sura ɲɛ Madaniyatun. Madina ka dɔ fɔ n'a kɛra aya fila laban ye n'o ye laqad jaakum ye براءة bara'atun nin sura in bisimilahi ma fɔ ale la bisimilahi ma fɔ ale la hali n'a ni pan ye bisimilahi ma fɔ ale la ala ko cogo di براءة nin ye lɛtiri ye من الله ka bɔ ala yɔrɔ ورسوله ani ka bɔ a ka kira yɔrɔ إلى الذين ka taa maaw ma عاهدتم maa minnu ye layidu ta aw silamɛ aw silamɛw ye layidu ta maa minnu fɛ من المشركين kabini filankafow la فسيحوا fasihu aw filankafow ka taama في الأرض dugukolo kan أربعة أشهر kalo naani a daminɛ ye shawali ye shawali zalqaada zalhajja muharramu a ye taama dugukolo kan kalo naani wa'lamu a k'a dɔn أنكم k'a fɔ aw ghayru mu'jizillahi aw ye Allahu taala danbaga tana ye وأن a الله k'a dɔn Allahu taala Mughfiril kafirin ala ye kafiri bɛɛ lajɛlen malobaga ye وآذان nin ye communiqué ye من الله ka bɔ ala yɔrɔ ورسوله a n'a ka kira yɔrɔ إلى الناس ka taa maaw ma يوم الحج hiji don lakibari min ye donba ye n'o ye seliba don ye الله communiqué in ye jumɛn ye k'i k'a dɔn Allahu taala Bari'un. ala baarilen bɛ من المشركين o filankafow n'u ka layidu ma ورسوله ala kira yɛrɛ fɛnɛ baarilen bɛ ko kura فإن تبتم ni ko i t'a la ka ala ni kira mɛn ka nin sura in lamɛn dɛ ɛɛ i ni ala ni kira caman lamɛn o la Allahu akbar فإن تبتم ayi tubito n'aw tuubira فهو tuubi خير o de da ka di لكم aw kafiriw la وإن توليتم n'a y'a kɔ den ma sɔn ka limaniya aw فاعلموا k'a dɔn أنكم k'a fɔ aw غير موجه a ye الله Allahu taala dɛsɛbaga tana ye وبشر الذين ya Muhammad ka maaw kibaruya كفروا maa minnu kafiriyara بعذاب kibaruya ni lazaba ye Alim. ni lazaba bɛ maa dimi إلا الذين ko n'a kɛra maaw ye sa عاهدتم a ye layidu ta kafiri minnu fɛ من kabini المشركين filankafow la ثم o tɛmɛnen kɔ لم ينقصوا olu ma aw nagasi شيئا foyi la kabini layidu sariti la ولم يظاهروا ahadan o ma maa kelen si dɛmɛ alaykum aw kan fa'atimmu ahadahuma k'olu ka layidu dafa ka t'olu ma fo ka taa se layidu banni wagati ma إن الله k'a dɔn Allahu taala Yuhibbul muttaqina maa minnu bɛ siran ala ɲɛ n'u bɛ layidu dafa ala b'olu kanu فإذا tuma min insalakha al-ashhuru ni kalo banna الحرم min hɔrɔmɔ kalo ye فاقتلوا المشركين aw ka filankafow faga حيث yɔrɔ o yɔrɔ وجدتموهم n'a y'u sɔrɔ ye وخذوهم a k'u minɛ ni ɲɛnamina ye واصروهم a k'u kuru u ka karankow kɔnɔ وخذوا a k'a sigi lahum kun ye كل مرتد yɔrɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen na فإن تابوا n'u ta n'u tuubira ka kafiriya dabila وأقاموا n'u ye الصلاة seli jɔ وآتوا n'u ye الزكاة jaga di fakhallu sabilahum a k'u sira labila إن الله k'a dɔn Allahu taala غفور ale ye yafari masa ye رحيم hinɛ masa don maa la ni maa min tuubira وإن أحد maa min maa kelen من المشركين kabini filankafow la استجارك n'o ye hakililasigi ɲini i fɛ فأجره e k'o tigilama hakililasigi حتى يسمع f'a كلام ka taa الله mɛn nin kɛ kalam Allah ala ka kumakan na f'a ka taa kuranɛ waajuli kan mɛn sisan komi an bɛ waati min na sisan ni kafiri donna na k'a b'a fɛ ka na silamɛya lamɛn sariya b'a wajibiya an k'an ka sigiyɔrɔ d'a ma ثم n'a bɔra a ka dugu dilan ka na an bɛ sigiyɔrɔ d'a ma ka siyɔrɔ d'a ma an bɛ dumuni d'a ma don o don a bɛ n'i sigi ka kalan lamɛn ɔ ni n'a ye kalan lamɛn ثم o tɛmɛnen kɔ أبلغوا n'a a ko k'a bɛ taa a k'a lase ما a ka منعوا hakili lasigi yɔrɔ la ذلك كفوي كوكا كافرو بلوكا قرآن كلانجال لم يلي ما كندوا أنهم سوق ما كافرو مودو لا يعلمون ذلك الدين دو إذا فهمين ليس أقوى فدا فكفر نفيه كيف تقول منه يكون أحد لله دبك للمشركين لنقوي إن الله الله تعالى يرى وإن رسوله أنا لك يرى إلا الذين ولا كلا فلنقفو منه أتنا إليه تولي إن المسجد مصر يرى الله الحرام من هرم مصر نوي قريشو يا إليه تولي هديبية دون فما استقاموا نقول من المصدرية يا دوي فما استقاموا ما دام نوت لنمبي لهم أو يغل لا يدوكا فاستقيموا أو يربنا قتلي لهم ويه إن الله قال الله تعالى يحب المتقين الله تعالى بي عليه سنة جونغنو كيف توج منه وإن يظهروا نلا يدوك كافروا أو يروا وإن يظهروا نكافروا سرا عليكم أو لا لا يرقبوا إلا وتبال مسرونيا وتوتنا فيكم أو رو ولا ذمة ولا يدو تناولا يردونكم وباو جيني بأفواههم ودبر مدموني وتابى قلوبهم ودسكم بني دفلما وأكثرهم وسوتمن بي فاسقون فربما يدينا يردونكم بأفواههم وتابى قلوبهم الله أكبر اشتروا يما فلنين بآيات الله ما لك قرآن آية ويه ثمنا ويسمع ما فلنوية قليلا سمع منه كدو فصدوا ويمغوك منيا عن سبيله ولا الدين سر الدنيا إنهم إقالوا كافروا ساء ما كانوا كانوا لكيرا يعملون رمبارا لا يرقبون إلا وتبر مسرونيا وتو تنا في مؤمن مؤمن شيلا ولا ذمة وتلا يدو مؤمن شيلا وأولئك هم المعتدون يا دنجوي وإن تابوا نوسنا كتوبي وأقاموا الصلاة نوسلجو وآتوا الزكاة نويجادي فإخوانكم أو بل مودو في الدين كنو ونفصل الآيات أو مسبك بكو ولا ولا لقوم موي يعلمون ما من بعدهم وإن نكثوا أيمانهم والله إني كافر يوكلنوا يا ورقة من بعد عهدهم وقال لا يدو تعلم قفه وطعنوا نوي اللي بولجه في دينكم أو سلامة وكالدين لو يلك الدين اللي بفو فقاتلوا أئمة المشركين أئمة الكفر أو سلامة وكافر يمغو كلا إنهم يقالوا كافر يمغو لا أيمان لا يدو لهم قلوبلو أيو كلا أدورو لو يندرون ونفر كافر يلا ألا تقاتلوا ألا نتحدث ألا باستفهام بي ألا باستفهام بي نتنيه التحديد كلا شو ألا نعم شنو تقاتلون قوما ألا يلا تقاتلون قوما موبلنات موكلة نكثوا أيمانهم ما من يوغا كلو ورقا وهموا نوهمنا بإخراج رسول نارك رب ولي ما منو كافروا بدأوكم قل فلله كوكلة أول مرة يقول فلله أتخشونهم يلا بسر كافرون يوا الله ألا أقوى كاكا أن تخشوا الله تعالى دنيا إن كنتم نوكرا مؤمنين مؤمنين قاتلوهم أو سلامة وكافروا كلا يعذبهم الله لا يوكل على بنو العذاب أيديكم أو بلي ويخزيهم على بنو ملو وينصركم على بنا أو الدماء عليهم كافروك ويشفي صدور قوم على بنا موت قودش بشي مؤمنين مؤمنين من آية الشفاء وراي أفلا فلا يندي عندنا نعلم بس ويشفي الصدور قوم أيوة ماذا ويذهب على بتالك يا غيظ قلوبهم مؤمنون بسكون من أبو تاكبوي ويتوب الله على بتوب منه على من ما كان يشاء مما من يا جميع سكنك على السلام ما والله على عليمون على الدنيا مساي حكيم أكيد بنم حكم بلا يلا أو سلام يا بسيارة أو تتندرون ولما يعلم الله الذين كثر علم موت دون فلو ما من يجهادك أو لم يجلني ولم يتخذوا أني ما من ممنين من دون الله لا مكان عليه ولا رسول لا مكان على كشري ولا المؤمنين لا مكان مؤمنين وريجة سخن سر الله والله على خبير هل دي دغلين بما ni fɛn ye تعملون aw bɛ baara min kɛ k'a kɛ ما كان a man kan للمشركين lankafow ye أن يعمروا مساجد الله Ala ka misiriw jɔ شاهدين Ala k'anw ni o seereyalen على bɛ u أنفسهم yɛrɛ kun kan بالكفر ni kafiriya ye أولئك maa minnu n'i ye kafiri ye n'i ye Ala ka misiri jɔ o jamakulu حبطت olu أعمالهم ye baara ɲuman min kɛ o bɛ baraji jeni na وهم olu خالدون dumuni bɛ في النار jahanama kɔnɔ إنما يأمر مساجد i الله nama maaw de kan ka Ala ka misiriw jɔ من mɔgɔ min آمن maa min mana limaniya ni بالله Alahu taala ye واليوم ani don ye الآخر min ye don laban ye وأقام الصلاة n'a tigilama ye seli jɔ وآتى n'a الزكاة ye jaga di ولم يخشى a ma siran foyi ɲɛ إلا الله bamanan Alahu taala kelen bɛ ye فعسى a bɛ se ka bɛn أولئك o minnu bɛ misiriw jɔ olu jamakulu أن يكونوا olu de bɛ kɛ من المهتدين maa kana n'anw ye Ala ma n'aw kana na أجعلتم سقاية الحاج yala aw man ka kafiriw ye hijitalaw lamini aw y'o kɛ wa وإمارة المسجد ani misiri muni aw y'o de kɛ wa الحرام alharam min ye hɔrɔma misiri ye كمن i n'a fɔ maa cogo آمن maa min limaniyara ni بالله Alahu taala yɛrɛ jaati ye واليوم a limaniya ni don ye الآخر min ye don laban ye a وجاهد tigilama kɛra tilala ka jihadi kɛ في سبيل Ala ka diinɛ الله kɔrɔtali sira fɛ لا يستوون olu tɛ damakɛɲɛ عند الله Alahu taala yɔrɔ والله Ala لا يهدي القوم ale tɛ maaw kana الظالمين maa minnu kɛra yɛrɛ sɔrɔbaga ye ni kafiriya ye الذين maa minnu آمنوا n'olu limaniyara وهاجروا n'u y'u faso bila وجاهدوا n'u ye jihadi kɛ في سبيل Ala ka diinɛ الله kɔrɔtali sira fɛ بأموالهم n'u yɛrɛ kun u ko n'u ka nafolow ye وأنفسهم a n'u yɛrɛ kun ye أعظم a درجة ka olu de ka bon daraja tan daraja la عند الله Ala yɔrɔ ka tɛmɛ o tana kan وأولئك olu jamakulu olu tigitigi الفائزون niyɔrɔba sɔrɔbagaw ye Ala ma niyɔrɔba jira an na ma يبشرهم u ربهم ma b'u nisɔndiya برحمة ni hinɛ ye منه hinɛ min bɔ ale Ala yɔrɔ a ورضوان b'u nisɔndiya ni jɛ ye a وجنات b'u nisɔndiya ni alijinɛ forow ye لهم نعيم nɛɛma b'u ye فيها alijinɛ in kɔnɔ مقيم nɛɛma min n'o dumuni bɛ خالدين Ala k'anw ni o dumuni don فيها nɛɛma in kɔnɔ abada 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 إن الله Allahu taala innahu ajrun sara bɛ Ala yɔrɔ عظيم sara min n'o ka bon يا أيها الذين y'aw mɔgɔw آمنوا maa minnu limaniyara لا تتخذوا a ko آباءكم a kana aw faw minɛ وإخوانكم a n'a balimaw a أولياء kana olu minɛ k'olu k'aw teri ye إن استحبوا الكفر n'olu ye kafiriya de على sugandi الإيمان limaniya kan ومن mɔgɔ min يتولهم ni maa min bisira olu la منكم kabini aw silamɛw la o فأولئك tigilamaw o jamakulu olu tigi tigi o الظالمون tigi yɛrɛ kuntɔɲɔnibagaw ye. قل A fɔ an tɛ kalan banna dɔɔni ni kalan banna an b'o ko to muso bolo muso n'i bɔra yɔrɔ jumɛn kaw ko kɔngɔla dɔ don muso dɔw don muso a n'a denmuso a n'a denmuso npogotigi fila ani denkɛ kamalenkɔrɔ fila u nalen bɛ u ni dɔw nana ɲɔgɔn fɛ u y'a yɛrɛ silamɛ ko silamɛya nege don ni seli ban ni kalan banna dɔrɔn u b'u yiri la i bɛ silamɛya sariti f'u ye i b'a la n'u kolen don fɔlɔ ɔ i b'a ɲɛf'u ye Allahu akbar قل ya Muhammadu k'a fɔ إن كان آباؤكم n'a faw de kɛra وأبناؤكم a n'a denkɛw n'olu kɛra وإخوانكم a balimaw n'olu de kɛra a وأزواجكم furumusow ni a furucɛw n'olu de kɛra a وعشيرتكم n'a ka faso kabila n'o de kɛra ni وأموال nafolo de kɛra a ye اقترفتموها nafolo min cɛ k'o sɔrɔ وتجارة ni jago de kɛra تخشون n'aw bɛ siran كسادها nafolo min jago min kasarali la ni ومساكن sigiyɔrɔw de kɛra aw ترضونها yɛrɛ ni jɛni min ni sigiyɔrɔ min ye أحب ni ninnu de kɛra ni ninnu de kanunen bɛ إليكم ka taa aw ma minallahi ka tɛmɛ Ala kan ani ka ورسوله tɛmɛ Ala kira kan ani وجهاد ka tɛmɛ jihadi kan في Ala ka سبيله diinɛ kɔrɔtali sira bɛ n'a y'a sigi ninnu de kosɔn o فتربصوا tuma aw ka ɲɛnafilɛli kɛ sa حتى يأتي Allah الله Allahu taala kana بأمره n'a ka yamarukan ye والله Ala لا يهدي القوم Ala tɛ maaw kana alfasiqina maa minnu kɛra banbagaw ye diinɛ la لقد نصركم الله wallahi Allahu ta'ala ye aw adama silamɛw dɛmɛ في مواطن kɛlɛdaw la كثيرة kɛlɛda min ka ca ويوم wa yawma Hunayn ويوم هنين e ka Hunayn don ko suma إذ bari أعجبتكم كثرتكم ayiwa amin nka ko musalaw k'a bɛ dugawu kɛ ko a ɲana ala k'a n'aw sara min y'a d'a ma ɲina ala ka san wɛrɛ a k'a sɔrɔ a bɛ ko kunna a ka caman d'a ma ka tɛmɛ ɲinan ta kan i y'a faamuya n'a b'a d'aw ma anw bɛ dugawu kɛ a bɛ caman minɛ nka n'a caman nana tila tuma a ka hakili to an na ala ma kɛra yarabi ala ma kɛra ten n'i faamu o diyara n ye ala k'a ɲa ba Allahu akbar e bi waati ko suma أعجبتكم كثرتكم ni aw kafiru aw silamɛw ka jama caman ye aw kabakoya aw yɛrɛ la فلم تغني wala tuguni فلم تغني شيئا wala tuguni dawo ma dɔrɔn فلم تغني jama caman in ma nafa ɲa عنكم ka bɔ aw ma شيئا fo ye den kelen na وضاقت katil الأرض ardu dugukolo korona aleikum aw ma bima rabubat ni ni fɛnɛ ni zadi kelen de ye bima rabubat ka sɔrɔ dugukolo kana pɛrɛlen don ثم ثم o tɛmɛnen kɔ وليتم aw silamɛw y'a kɔ di mudibirina ala kɛra bolibaga ye Hunayni don selen silamɛw ni kafiriw ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuma min u b'a fɔ ko ghazwat Hawazin Hawazin kɛlɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin don silamɛ ye maa 14,000 ye kafiri ye mɔgɔ 4,000 ye kafiri ye 4,000 ye 14,000 ani 4,000 silamɛw ko u ko ala kira ma ko kɔlɔsi k'i ɲin bɔ nin na se kana foyi fɔ ala ye nin tɔ anw gansan bolo an bɛ nin résoudre a dɔ wɛrɛ de bɛ fɔ ayi a dɔ wɛrɛ tɛ fɔ dɛ ko ka ko a kɔlɔsi ko ɲin bɔ ko foyi kana fɔ ko kira k'i sigi dɔrɔn k'u lajɛ ɲɔgɔn na nin don Abu Sufiyana bɛ silamɛw fɛ a y'a sɔrɔ Makan minɛna i y'a faamuya nin don Abasi bɛ yen Allahu akbar n ka cɛ o mana kɛr'u kɛ ala kira b'a kɛ arisi kan ni ala kira nana o bɛ guwa dɔ dilan ale ye a bɛ don o kɔnɔ ka gɛlɛ dilan a bɛ sigi o ka guwa don a kunna mɔgɔw b'a garder ala kira n'a ka gardien bɛ yen u ni kafiriw y'a ta u y'a ta u y'a ta bi ma sɔrɔ silamɛw y'i kɔ ta u bolibagatɔ bɛ ka na u bolibagatɔ bɛ ka na ko foyi yɛrɛ kafiri ko bannen sa a dɔw silamɛya le ko mun y'olu lasegin k'olu bɛ silamɛw ko ka na k'olu ma ko ma dɔrɔn k'u nana se cɛ dɔ ma cɛ in a bɛ faliba jɛman kan ne y'a faamuya a bɛ faliba jɛman min kan olu nana s'o ma tuma min u ye cɛ dɔw sɔrɔ yɔrɔ la jalamugu mele kelen b'olu kun na k'o tɔ jigin u kamankun o kɔfɛ k'o cɛ k'olu ma ko ha shahadi wujuh shahadi wujuh k'olu ko a fɔra ko shahadi wujuh ko la ilaha illallah k'a bɛ komi i ye gɛlɛ de ci olu la o ye mɛlɛkɛw ye shahadi wujuh kafiriw y'u kɔ da mɛlɛkɛw y'a kɛ sisan u bɛ kafiriw gɛn n'u nana kun min na u y'i sigi i kan na de n'u y'i sigi i kan na u bɛ boli fo k'i sɛgɛn parce que yamadu ma u ka fagali kɛ n'u ye sɛgɛn n'e sɛgɛnna e mana bin u b'e bila dɔ wɛrɛ u b'o minɛ presque k'i sigi o kan na ka kafiri bɛɛ gɛn ten ka ban a ba siri ala kɛra jɔlen bɛ Abu Sufyan fɛn kɛrɛkɛ b'o bolo ala kɛra ka kɛrɛkɛ nɛgɛsen a bɛ Abu Sufyan bolo ko nin ka wele de ko mɔgɔw kana n'a kulora a basi kulore mankan dɔ n'o don de sa nin de y'a ka kuloni fɔlɔ parce que kɛlɛ bannen Makan minɛnen kɛlen kɔ a ka pɛlɛn fɔlɔ kɛra nin de ye a kulolen silamɛw nana ɲɔgɔn na sɔrɔ kɛlɛ laban ka na a nana laban ka jɛ u la kɔsɛbɛ san'o cɛ a sera ala kira ko ma kɔlɔsi ta wa an kana kɔlɔsi ta f'a kana ta sisan K'a k'a ta sisan a ye Ala wele o yɔrɔ bɛɛ. An ye hali dɔ ka babila ko min fɔ aw ye. Ala kɛra den si kun kalannen bɛ banfula min kɔnɔ. Sɔrɔli yɔrɔ tɛ nin na koyi. Nin bɛ hadisa baw de kɔnɔ. Nin bɛ hadisa kitabu i bɛ Bukari min dɔn dɛ. A b'olu de kɔnɔ i bɛ ka musulimi minnu dɔn dɛ. Nin b'olu de kɔnɔ. Foyi ma se ka taa fɔ ko u ye nin min fɔ u ye nin dungɔ fɔ yan. Ayi nin dungɔ t'anw ka kuma la. Kɛ pensi bɛ fugula min kɔnɔ. Kɛ bilennen fugula in binna ka bɔ a kun na. La ilaha illallah. A ye kɛlɛ to yen. A yɛrɛ kɛlɛ ka fɔlɔ. A bɛ ka jama wa. K'a ka fugula ɲini. Mɔgɔw kurakurayalen bɛ npan t'a bɔ a tɛ se ka kɛlɛ kɛ. Hali mun kɛra a ye fara ne ta. Hali mun kɛra a ye fara n na. A y'a sɔrɔ k'a a y'a ye tuma min. A y'a to ko alhamdulilayi rabbil alamin. A y'a ta ka don a kun na. Ka sɔrɔ npan ta o tuma. E n'ale sisan a tɛ kelen parce que ale o don limaniya ka bon n'e ta ye. An tɛ se k'o dɔn. Ni ne y'aw kɛ kelen ye sisan ne ye min fɔ. Allahu akbar. Summa o tɛmɛnen kɔ. Anzalallahu sakinatahu. Ala nana ka maa fɔ ko e yɛrɛ jigin. Ala rasulihi a ka ciden Muhamadu kan. Wa alal mu'minina. A nana jigin mu'minu kan. Wa anzala junudan. A ye kɛlɛbolo jigin. Lam tarawha. Aw silamɛw ma kɛlɛbolo min n'o ye mɛlɛkɛw ye. Wa azaba alladhina. Ala ye maaw lazaba. Kafaru maa minnu kafiriyara. Wa zalika. Fagali nin ye ɲɛnama minɛ. Jazaa'ul kafirin. O ye kafiri bɛɛ lajɛlen sara ye. O tɛmɛnen kɔ. Yatubullah. Ala ye tuubi minɛ. Min ba'di dhalika. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ. Ala man. Maa ma yasha'u ni maa min y'a diya. Wallahu. Ala. Ghafurun. Ale de ye kafari masa ye. Rahimun. Hinɛ masa don a ka jɔnw na Ala ma yafara an n'aw ma. يا أيها الذين يا آمنوا ما من اللي إنما المشركون إنما فلانغفو نجس سفودو فلانغفو يسفوي فلا يقربوا ولا مدوا المسجد مثل الحرام حرم مصري بعد آمهم وقف هذا من ساين سان كنون تبنمو كافري كذا سيما ويخفون كاتودون ني دوني دوغرا دكاتون ah oui ni do ki bita dɔrɔn ala bɛ fɛn dɔ bila i la ni ɲɛ mana da Madina kan fa bɛ don i la ni ɲɛ sera Maka fa bɛ don i la i tɛ foyi ye foyi ka bɔ n'i sera ji da hakili bɛ segin a cogo la a bɛɛ ka kan a man ka don a kɔnɔ fiyewu n ko fɛn tubilikaw y'o de fɔ dɔnnibagaw y'a fɔ wari ɲininaw masakɛw y'u talon ka b'u ta kan. Allahu akbar. Wa in khiftum. N'aw silamɛw siranna. Aylatan fantanya ye ko ni n'a fɔra ko kafiriw kana na ko waritigi y'olu ye ko ni aw siranna fantanya ye. Fasawfa. Wajibi don yughnikumullah Ala bɛna aw kari min fadli kabini a ka fisamandiya la. N'o y'a diya Ala ma n'aw kari la. Inna Allah. I k'a dɔn Allahu taala. Alimun Ala ye dɔnni masa ye. Hakimun. A ka kiiri bɛnnen don a ka baaraw rɔ. Qatilu. Qatilu alladhina aw silamɛw ka maaw kɛlɛ. La yu'minuna. Maa minnu tɛ limaniya. Ni Allahu taala ye. U tɛ limaniya. Ni don ye. Ni don laban ye. Maa minnu tɛ fɛn haramuya. Ala ye fɛn min haramuya. Ani Ala kira ye fɛn min haramuya komi dulɔ n'a bɔɲɔgɔnko. Maa minnu tɛ diinɛ kankɛyali kɛ. Diinɛ la ni tiɲɛ kɛ diinɛ ye. N'a bɛ maaw dɛmɛ. U ye kitaabu di yahudiya ni nasara min ma. A y'u kɛlɛ f'u ka taa diili kɛ. Nisɔngɔ la. Ka bɔ bolo ma. Alihala ma olu. Kuma dɔgɔyalen de b'a di. Yahudiyaw ko. Uzeiru ko Uzeiru. Ibnullah ko ye Alahu taala denkɛ ye. Nasara fɛnɛ ko. Almasihu. Ko Isa. Ibnullah. Min ye Ala ko Ibnullah ko ye Alahu taala den ye. Zalika. Uzeiru Yahudiya k'a fɔ ko Uzeiru ye Ala den ye. Nasaraw k'a fɔ ko Isa ye Ala den ye o kuma in. قولهم ويوغا بأفواههم ودبروا يداهون يداهون وبفهم في يوم يلك قول الذين موقع قربولا كفروا ما منهم كافر يرى من قبل فكونوا يفضلوا قاتلهم الله يهوديا من ينفو أني نصارى من ينفو أني فلو ما منو قد دين ما فعلا يقولوا بلا جلين دنا أن يوفقون يلما كبو تشيما دلو جولين اتخذوا آبارهم يهوديا يوغا كرم وباومنه ورهبانهم نصارى يوغا مرومنه أربابا ألوية من دون الله الله تعالى والمسيح وعيسى منه ابن مريم مريم الدين وقال وما أمروا يا من دوري توريتا الإنجيل إلا ليعبدوا الله إلا ليعبدوا كبتلك إلها على الله واحدا مسمي مسكلم به لا إله ما ورث إلا هو الله تعالى كلم به سبحانه الله تعالى أما كبوفما يشركون لما يفهم فلان فرع الله تعالى يريدون يهوديان النصارى ما كفروا بالنيني أن يتبعوا نور الله تعالى النور فغا بأفواههم ودبر فينيويه ويأبى الله ربنا إلا أن يتم نوره بغا النور الدفا ولو كره الكافرون الكافر يوكو وبك هو على الذي الذي مساي أرسل رسوله الذي أكتشينشي بالهدى لكران سراي ودين الحق أكتشينك الدين ليظهره متكتشين دين بني على الدين دينك كله دين بلا جيلين ولو كره المشركون أنت هو يوكو وبك يا أيها الذين يا أمو آمنوا ما من اللي ما نيرا إن كثيرا كانوا شاما به من الأحبار كمن يهود يكرمولا والرهبان أن النصارى كرمولا لا يأكلون أموال الناس كلهم هو كان فلودون بالباطل قالوا ويصدون عن سبيل الله والله تعالى دين سر دنيما والذين ما منو يكنزون الذهب ما منو بسنو لا سغو والفضة ورجل لا سغو ولا ينفقونها نو تاسرغا في سبيل الله على دين قرتلو تاجغبو تقول كلامه نسجيا لا زباي عليهم بمادمي يوم لا زاب الدوك الدمي يوم وبنا غنيدا عليها كمين غندمي في نار جهنم انا ما باك باك فني باك باسل فردي قبل الجهنم كونو قبلنا بلنا وتواجبهم أبو نيدا أتندا أبو أباسي نفرين بلنية وجنوبهم أنو كرام أبو أباسي ناي وظهورهم أنو كأبو أباسي ناي هذا أبو كأباسي ملكة أبافو ما كوني من فلا ما من ده كنستم أي نفلو من الله سكو يا رسولكم قبل أو يركوني فذوقوا ما أو كفن كنتم أو كرا تكرزون الله من الله سكو إن عدة الشهور إن إكادو كلو جتي عند الله على يرو 12 شهرا 12 شهرا ويكلو تن تفلدي في كتاب الله ورسول ما لك كتاب بكون لو المحفوظ ولا يوم من سبنا كمن الدمي خلق السماوات سانغلو دار الدمي والأرض دوغلو دار الدمي سبنا كلو يتاني فلاي منها أربعة ناني بكلو نونا مي هرم كلو ويناني جمني ذا القادة ذا الحجة محرم أنا رجب كم نفر بدأ كبدي نية دو كبدي كيف آدم ما دخله كيف آدم ما دخله هو رجب بنيا فورا الناس أنا نويما مثلا كذا نويما ما كرام نون كنا بين بمو يه رجب دون بنيا الناس أنا كرام مثلا أنا كرا يا فوق بنيا أمبلو كبنيا أو أنا كرا يلا كما دون هي سيفول بكرا دون كل باب كتلا على كذا كنغلون نجلاي وما دوم هي على كنغلون نجلاي مما هو كاب حديثا قالوا لي وقع إذا كما أنت حديثا كوكا إذا كما أنت القرآن دكا القرآن وقال يفهم إنه هرم كلوي وما إذا كما إنه هرم كلوي تبلي يقول دفاع كذا على كذا ما كذا على كذا الله أكبر يوم الدنيا ذلك ذلك هرم كلو الدين ودي الدين القيم مي الدين تلمي ولا تظلموا أنفسكم عبارك فلا تظلموا أنفسكم أو كنا يركون فيهم إن كلنا نبنو وقاتلوا المشركين أو كفلا نبو كله Filankafo bɛɛ lajɛlen ani kalo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i n'a fɔ cogo min yuqatilunakum ni kafiriw b'aw kɛlɛ aw bɛɛ lajɛlen ni wagati bɛɛ kɔnɔ aw silamɛw k'a dɔn k'a fɔ Alahu taala ma'al muttaqina ala faralen bɛ ala ɲɛsiran ye jɔn kan innama nasiyu innama makɔnɔni o ye jidili de ye ko ye kafiriya la n'aw bɛ fili ni makɔnɔni ye maa minnu kafiriya la olu bɛ makɔnɔni kalo in daga aman san dɔ la u b'a haramuya aman san dɔ la waati waati o muso ka se ka bɛnbɛnni kɛ fɛn jate la ala ye fɛn min haramuya kalo la ma bɛ fɛn daga ala ye fɛn min haramuya olu ka baara cɛjugu u y'o de masiri lahum u ye ala la yahdi al-qawma ala tɛ maaw kana maa minnu kɛra kafiriw ye ka Tabuki kɛlɛ daminɛna sa Tabuki kɛlɛ de bɛna daminɛ sa munafiki donn'o de la kafiri ma dɔn ne munafigiw an bɛna se o minnu bɛ yɔrɔ la nin bɛɛ ye munafigiw dɔ ye awɔ anw ta tile anw bi yan anw ka wagati minnu b'an fɛ yan minnu ko k'ala bɛ tila ko k'u bɔ ɲɔgɔn na o ye o minnu dɔ ye a t'e ta la dɛ a b'a la ta dilan ayiwa an ka taa ya aw mɔgɔw maa minnu limaniyara mun bɛ aw silamɛw ye tuma min n'u nana fɔ aw ye k'aw ka aw ka bɔ ka taa jihadi la ala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ isaqaltum a y'a yɛrɛ lasalaya ka taa dugukolo ma a ye hamza donna arabitum san ninnu caman hamza t'o la arabitum yala aw jɛnna wa ilayati ni ɲɛnamaya ye a duniya min kun ala ka surun ka tɛmɛ lahara kan ɲɛnamaya damu ma kɛ dɔwɛrɛ ye ne ye diɲɛ ɲɛnamaya kuntagala surunni.